L'Association des anciens footballeurs maliens vivant en France est heureuse de porter à la connaissance du public sportif national et international qu'elle organise la finale de la Coupe du Mali de la diaspora le dimanche 22 septembre 2024 à Livry-Gargan. Placé sous le haut parrainage de M. Salah Ababi, président de la Ligue de football de Tombouctou, la finale de cette 7e édition opposera le FC Sundiata et le FC Kabati au stade Alfred Marcel Vincent à partir de 15h, heure française. Mais avant, un lever de rideau, un match gala mettra aux prises une sélection de la diaspora malienne à celle de la Guinée à 13h. Et tous au stade Alfred Marcel Vincent à Livry-Gargan le dimanche 22 septembre 2024 pour assister à la grande finale de la Coupe du Mali de la diaspora entre le FC Sundiata et le FC Kabati. Le tout sous la haute présidence des autorités diplomatiques du Mali en France. Une seule adresse, 43e avenue du Marshal Leclerc, 93 190, Livry-Gargan, en région parisienne. Alors, Maliens de la diaspora, ne vous laissez pas raconter ce grand événement sportif. Sortez massivement pour être témoin oculaire de cette grande finale. Sponsor officiel, BDM France. Partenaire, Watibi. Infoline 00 336 43 23 49 41 00 336 52 79 36 74 ou les 00 336 24 93 51 90. Sous le co-parrainage des ministres de la Jeunesse et des Sports chargés de l'instruction civique et de la construction citoyenne et le ministre de la Santé et du Développement social, le Centre de médecine du sport et le Haut Conseil national de lutte contre le sida organisent la journée d'échange et de sensibilisation sur le thème activités sportives et système immunitaire en milieu jeune de l'espace AES. Ce samedi 21 septembre 2024 à partir de 14h au CICB. Ensemble pour une jeunesse saine de l'espace AES. Au menu de la journée, dépistage gratuit et don de sang pour les femmes. Va, oui, j'ai eu mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, papa, il va aller au Canada, aux États-Unis, il va trop. Eh, Mouna. Eh bien, où est-ce que tu es au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais Amlo, tu connais ça? Ah, il y a EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. ESKJ, École de santé Kaladiata, Anapolo Farachama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limanao, Doctorate Jamonyese, bien tout le monde la koi, Fiao, Foakasor, Ie Banane Kardon, Kardona Kari, Memikasawa Gasaka Dangarika, Adamareka Yenamayala, ou Kalaka Pomo Faricolola, ou Oeratin, Fiao, Foakasor, Ie Lacolson, Yuma Segere, Affaire Okoro, École de santé Kaladiata, Napolo Farachama, Institut de sciences médicales Gore, on veut pas m'avoir Kalabankoua. Famille santé barrage Maïsa, Nimbala de Rebeke, École de santé Napolo Farachama la. École de santé Kaladiata, on a flecké en bolo jiguier. Formation de qualité, doctorat Siraka, Mimi Segalo Kafo, Oka Dimson Gafutna Yelenye, au plat de Lebekala, Nilakolso Dagabana Nuna, Ugo Profaro de Flani, Sigle niveau dev, technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire, deuxième cycle, noyé niveau baguier, infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale. Formation au cofé, aide-soignant, catapara matronica, Nimbala de l'Edesledo, École de santé Kalatana, Bolofrachama, Institut de sciences médicales Gorilla. Aïwa, la collection, Annie la collection, Aya Sefa Jona, Akal la collection Inzagere, Yoni Jamaka Chaya, ou Togole de Plan vers Calabanguraya, Hôtel Wasulu Cofé de Choi, Waligere Negative Bamba, 76 45 85 40. Non média 20 80 22 20.
Kalan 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 ye siniya siniye ni be wariji ibe wariji na wayala ni be warida ibe warida na wayala sama mone bi malion jorona ko nu hamina ko do odela sama mone ma fen fara ka wari chili musaka oka wa aka no ni mali wari chisiro be amada o made sama mone be do fara ode kuna warika ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke o kenin sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne crédit la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone compte la kasani wereke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka chifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka kasoro ko to sebe ni sama mone yi ode kuna warbe augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi anga nyuan deme ka bingeni kalaw ni ma falaw ni waljugu tigilamo kele ayon deme ankaw deme ka bingeni kalaw ni ma falaw ni waljugu tigilamo kele naye kuna funi soro bingeni kalaw ni ma falaw ni waljugu tigilamo kan ay negajuru ci deme sola negajuru srafe wote saramina bi shekin funi fu tani kele mugan walma bi shekin funi fu tani kele mugane fla walma bi kono doni shekin tani wolovla bi sabani woro bi wolovla ni duru ngo bi kono doni shekin tani wolovla bi sabani woro bi nani ani duru Ambe anflebaw ni alamebaw ku bela jele fo munu me Mali kono Mali koka jian fanta ani nani bela jele ko aw bela jele aw ni nyanguma biye sibiriye septembre kalot le mugan ani kele oye biye samba fla ani mugan ani nani ni wati na ombe ka laselike ka bo falaje minye anga kuma so otoga dale no Jani Bala no ye Jani.ml soma ina amna na babu ke babu mi ni o kuma bi bela jelenda kabini tarata temene no ye bingali nye ako wolola munu na sa ana uluda mautloka falai ebe akiba jalo fana bi anga ma bismillah bi oye bayini ko itai ale simboy ibaro ka foni ko kara bela jelembe fe ka nyefoli ke maw kana giringa da nyanga basigini lafia jamana nyama be ko nyini tukum na ka sika ke falai na yo dofola sini anga yereta doyi no 22 septembre ka keni anga kiwaria sorolo ye anya me ka foko sini sogoma minye colonel Assimi Goïtaye kanga na jeune konnana no jeune militaire kana défilé là ayani défilé che monument de l'indépendance abta yiri fere dai suina akanga la selike no discours discours mi ni besigilo no ka kono kada kun chamanga kada ko chamanga kada jamana re tableau ka an wati mu flene na me ola parce que depuis attaquer kera ni conseil des ministres re borala bon oduna fana on betitaay yene ko ne manaka aya fela fo mi ministre ye o kanga baraka to man premier ministre wale amunu sigido no senga wasego lula wale atuka mununa ani la ini munu bebi ni obato baski ni la fiab se kana jamana do musaka baraka to mi kuna fondi aya nyunu fo ku sinsi o kan kosebe ya sa jamana do nga boko kalama
a nɔgɔni fɛ fana fala ye président an ka laɲini na o ye fɛn caman bɛ yen olu maaw bɛ sigi ni minnu ye an t'an yɛrɛ di maa ma koyi k'i sigi k'i bɛ jate kɛ ayi i bɛ mɛn yen dɛ i b'i ta kɔni fɔ nka min kɔni kɛra i tɛ se k'o sɔrɔ dɛ ayiwa donc o hukumu kɔnɔna an b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw yɛrɛ ye baaraw kɛ cogo ye an bɛ min na nin ye a ko ma nɔgɔn an yɛrɛ ka jamana yɛrɛ kɔnɔna yan dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ min ye baara yɛrɛ gɛlɛyaba ye dɔw yɛrɛ bi olu yɛrɛ tɛ fɛ k'a fɔ ko Mali ma ko alihamudulilayi hali ni a ka di u b'a fɔ k'a man di kuma tɛ n'a man di donc o b'anw ka baara gɛlɛya an bolo 22 ale ye donba ye don min don tasibila don don miiri don don 22 ye sɔrɔdasi fɛti tɛ fala ye an k'o fɔ mɔgɔw ye o k'o faamuya maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka fɛti don yɛrɛma hɔrɔnya fɛti don sabula anw tun bɛ faransi bolo jɔnya la mais anw jamana in a tun bɛ fɔ a ma ko Sudan faransɛ in taara a yɛrɛ sɔrɔ fédération kɔnɔ fédération min n'o cira Sénégalikaw fɛ yen utu kalo tile 20 san 2060 o san o kɔlɔlɔ kɔnɔna na sa Modibo Keyita n'a ka mɔgɔw olu kɔni kɛra terrain kɔnɔ k'olu bila ka na Bamakɔ yan hakili la o de kɔfɛ sa Mali yɛrɛ ye labɛn kɛ ka Mali tɔgɔ in k'o to sen na min ye drapeau min tun b'an bolo k'o to sen na fédération kalikan n'o tun ye un peuple un but une foi k'o fana to an bolo ka baara kɛ dɔɔni dɔɔni an bɛ se cogo min na ka wuli k'an jɔ sini n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 10 waati k'a daminɛ o la n'an sera ka min kɛ o tasibila la an n'o fana baro fana kɛnɛ sigi sini fala ye sɔgɔmada in na min ye sirabaw ye mobili minnu jɔlen don olu kɛrɛfɛ olu lawulili bɛ ka daminɛ i b'a dɔn minisiri Manina tun ye communiqué bɔ k'a jira k'a fɔ ko nin kalo in tile 14 k'a ta o la sa k'a ɲininen don bɛɛ fɛ maa o maa bɛ yen n'o kɛlen don k'i ka mobili kɔni bila sirabadaw la sa i k'u ta ka bɔ yen ni m'u ta sisan ni finitigiw y'u ta o kɔrɔ e ye sɔsɔli de kɛ fala ye u ye waleya in fɔ a kɛkun ye an ka lafiya nka n'an m'an farati citerne minnu bɛ jɔ gitɔrɔndaw la u bɛ taa kare kɔnɔna la kare kɔnɔna dun fana t'u jɔyɔrɔ ye tasuma de don donc gouvernement a tun ye fɛɛrɛ minnu tigɛ k'a fɔ k'u bɛ yɔrɔ minnu dilan ka di mɔgɔw ma yanni donibatalaw ka don duguw kɔnɔ u kan k'o yɔrɔw de dantigɛ k'o baaraw daminɛ n'o baaraw daminɛna a bɛ se ka kɛ mobili minnu bɛ yen bi n'olu ye mobili belebelebaw ye depuis anw fitinin ni dɔw jɔlen don sira la u tɛ ka bɔ yen fo ka na anw yɛrɛ kɛ baliku ye u ka t'olu nɔfɛ fɔlɔ minnu bɛ yen ni tigi tɛ u la minnu bɛ yen ni u tolen don ten maa si t'a dɔn mɔgɔ mun t'a don ani ka se ka bilasirali kɛ maa minnu fana bɛ yen n'olu kɛlen fana ka mobili yɛrɛ siraba yɛrɛ kɛ mobili jɔyɔrɔ ye u k'a daminɛ ni olu ye nka na citerne minnu bolo u k'u ladon u ka station kɔnɔ yanni bilayɔrɔ ka sɔrɔ u la bon Bamakɔ fana problème ba ye min ye o ye k'a fɔ ni sariya fɛn fɛn filɛ ka ta n'an m'an farati a tɛ bɔ sibiri la ka ntɛnɛn sɔrɔ parce que fɛn min ka gɛlɛn Bamakɔ yan o ye lakɔlɔsili ye k'a lajɛ yalama an ye nin min ta nin ye a bɛ ka lawaleya wa o de la kunun sɔrɔ Bamakɔ gouverneur ko garabali ninnu k'olu kɔni ko dayɛlɛli ko kuma tɛ o la tuguni ko maa ka ni miiri n'o ye yɛrɛ temps bɛ se ka d'i ma i k'i ka minɛnw cɛ a bɛ se ka kɛ bonya ni karama kɔnɔna na mais dayɛlɛli a ko k'o kɔni o kuma tɛ yen tuguni ɲɛmaaw ye laɲini mun di olu ma olu b'o lawaleya bi sɔgɔmada in na an ɲɛ b'a la Sɛbɛnnikɔrɔ yan fan fɛ sotarama kɔrɔw ni fɛn minnu bɛ yen u bɛ ka t'u cɛ mobili minnu bɛ yen n'u bɛ sira kan u bɛ ka t'u cɛ u k'u hakili to a la fana k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn caman bɛ yen u k'u kɔlɔsi u talen n'u wulili fana na parce que munna fala ye fɛn caman bɛ mara fɛn ninnu kɔnɔ dɛ i ɲɛ bɛ mobili ninnu jɔlen na ten i ka n'u ye sufɛ koyi u k'u hakili to o fana na u ka maaw ɲini maa minnu b'a baara ɲɛdɔn kosɛbɛ a ka se ka kɛ fana et puis bon maires bɛ nin dugu ninnu nin kin ninnu bɛɛ kɔnɔna na maire délégués bɛ yen dugu denmisɛnninw ni dugu fɛnw bɛ yen olu fana ka ye a ko la parce que olu b'a dɔn k'a fɔ nin mɛnna yan nin bɛ tan yan olu bɛ se ka u dɛmɛ nka min kɔni ka ɲi fɛn o fɛn parce que nin ye décision kun fɔlɔ de ye fala ye
décision wɛrɛw bɛ ka nalen yaasa ka se ka nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen tɔ bɛ sinsin an bɛ min fana ɲini an ka mɔgɔw fɛ u ka bɔ kuma jantigintanw lamɛnni la an ye fɛn dɔ la kɔlɔsi mɔgɔ dɔw bɛ yen olu kɔni bɛ ka fɛn o fɛn kunnafoni jugu ye sa olu bɛ k'o ta k'o di mɔgɔw ma bɔlɔlɔ siraw fɛ i b'a sɛgɛsɛgɛ k'a ta ko a ɲɛ i tɛ ɲɛ ye a la i bɛ maa o maa wele u b'a fɔ ko ayi e bɛ ka min fɔ i bɛ k'a bila sira minnu kan i bɛ ka mɔgɔ minnu jatigɛ i bɛ ka fɛn minnu kɛ nin kɔlɔlɔ wɛrɛ de bɛna na ye o la o parce que malheureusement anw fɛ yan ni ne ye fɛn dɔ sɔrɔ sisan ne b'a ci Falaye ma Falaye b'a ci Kɛba ma a laban a bɛ tila ka ne min yɛrɛ y'a di e ma o ɲɔgɔnna bɛ tila ka segin ka na ne yɛrɛ ma tuguni donc anw ka baara ka gɛlɛn kuma dɔw bɛ ka fɔ jatigɛ fɛn dɔw bɛ ka kɛ o man ɲi bon an bɛ population fo Falaye kabini an kɔni y'a fɔ ko maa kana maa gosi maa kana maa neni an bɛ k'a ye a bɛ ka kɛ ten siganama fɛn fɛn kɔni minɛna nin waati laban in na gosilima y'a la bugɔlima y'a la maa caman yɛrɛ ye finitigiw wele ka na dɔw lajɛ hali o yɛrɛ la fana caman bɛ yen bi Falaye ala bɛ tiɲɛ de fɛ dɛ u fana bɛ bolola k'a sɔrɔ u sen tɛ ko la dɛ maa fana bɛ ɲɛmaaw dɔn cogo min sɛgɛsɛgɛli mana ban o tigiw tɛna na t'u bolo parce que mɔgɔw ka jɔrɔna ye min ye cɛkɔrɔba dɔ ye message dɔ ci k'a bɛ Darani a ko a den tun man kɛnɛ den tun kan ka taa furakɛ hôpital du Mali la a n'a kɔrɔkɛ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ mais u nana don girigara kɔnɔna na Senu Masurunan na u y'u minɛ u ko denkɛ in a ka dɔgɔtɔrɔ ko o kan na ko n'o y'a sɔrɔ ko o ma fɛ bon dɔgɔtɔrɔ ko yɔrɔ ɲagaminen don cɛkɔrɔba den bɛ finitigilakaw bolo mais an bɛ min fɔ cɛkɔrɔba ye ale yɛrɛ d'abord ale bɛ san 60 la a bɛ kin dɔ la kin min na a lakodɔnnen don dugutigi bɛ yen kamalen denmisɛnninw b'a a kin kɔnɔ seerew bɛ ale la anw bolo ale kan ka baara kɛ ni hakili ye parce que ale bɛ ka mun bila bɔlɔlɔ kan nin ye o bɛ mɔgɔw fujini fana c'est que kuma dɔw la fɔcogo n'a kɛcogo la i b'i jo kɛ i jalaki wa ne bɛ ka min fana faamuya Falaye mɔgɔ minɛna ni mɔgɔ bɛ k'a fɔ k'u ka mɔgɔ don ko terroriste tɛ fɛn fila de bɛ ka fɔ a bɛɛ lajɛlen na ni min ma fɔ a man kɛnɛ o b'a fɔ k'o ye fatɔ ye ne ma nin faamu dɛ aw ko mɔgɔ u bɛ k'a fɔ mɔgɔw ma ko u man kɛnɛ ko banabagatɔw don sisan u bɛ k'a fɔ ko dɔw ye fatɔ ye dɔw minɛna caman bɛ k'o de fɔ mais ne bolo u k'a fɔ an ka mɔgɔ mun minɛna a sen tɛ nin ko in na ɲɛmɔgɔw kuma bɛ kɛ u fɛ u fana bɛ baara la u t'u kun fɛ o mais n ko dɔ minɛna o bilara mɔgɔ kelen bilara o awɔ bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko sen tɛ ko la o bilara o donc sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na ko fana tɛ se ka kɛ dɔrɔn paraw dɔrɔn e minɛna kunnasini bilara bi o fana cɛ man ɲi dɛ an t'a to ɲɛmɔgɔw k'u ka baara kɛ maintenant ni min gɛlɛyara ni gɛrɛntɛ yer'o la kosɛbɛ seerew tɛna na ɲini dugutigiw bɛ yen denmisɛnninw bɛ kin kɔnɔnaw la u bɛ mɔgɔw dɔn yɔrɔ kɔni ni mɔgɔ min nana ka na k'i bɛna na Kɛba kɔni minɛ ka taa n'a ye kɔni an n'an jɔ an jɔyɔrɔ kɔni n'o ko la o o ɲɔgɔnna fana bɛ yɔrɔ caman na o mɔgɔw bɛ k'a kɛ n'a sɔrɔ surasiw bɛna na ko kɛ o kunfɛ a tɛ ka kɛ kunfɛ dɛ a tɛ ka kɛ kunfɛ baara in bɛ ka kɛ ni hakilisigi ni basigi de ye an ye o de fɔ aw ɲɛna aw de ye mɔgɔw minɛ k'u di fana o maa wɛrɛ m'u minɛ o dugudenw de m'u ko fɔ wa n'a y'u ko fɔ a b'a fɔ sa ko sariya k'a ka baara kɛ yan an k'a to sariya fana k'a ka baara kɛ maintenant i ka mɔgɔ don e den don wolosɛbɛn b'i bolo a ba bɛ yen a somɔgɔw bɛ yen o bɛɛ lajɛlen fɔyɔrɔ olu dɔnnen don ka ban o fɔlen don ɲɛmɔgɔw ye maa b'a kɔnɔna na Falaye ne ye misali min di bɛɛ ma o ye Kidali minɛli ye Kidali minɛlen o kɔfɛ siganama minnu minɛna a dɔw bɛ yen bi u bilalen kɔfɛ olu yɛrɛ de bɛ ka sɔrɔdasiw dɛmɛ ka kunnafoni di yaasa Kidali ka se ka lafiya donc n'an ko sisan ko fɛn o fɛn minɛna ko k'a bɛɛ bila giribasa n'an ma to k'a sɛgɛsɛgɛ fana a cɛ man ɲi dɛ sinon mɔgɔ caman sera anw yɛrɛ ma u y'u ka mɔgɔw photo di jaa burutala yɛrɛ ye 2 ye kelen ye mobili ye kelen ye aw ka fɛn tɔgɔ ye bananba fali ye moto
kelen moto ye kelen mobile ye fala o ko min bɛ ten cogo la est ce que o man ka sɛgɛsɛgɛ parce que min ye ko in gɛlɛya yɔrɔ dɔw ye maa dɔw bɛ yen denmisɛnnin ninnu fana y'olu ye o u sɔmin'u la o maa mana maa yeleke i cɛla i b'o dɔn maa min t'i dɔ ye i b'o dɔn donc o baaraw de bɛ sen na an kɔni bɛ min ɲini an ka jamanadenw fɛ ko in kɛra u ye baaraba kɛ u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la sisan a sera yɔrɔ min ma o y'a faamama yɔrɔ ye olu bɛ ɲɛɲinini kɛ u bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ u b'a lajɛ ni min b'a la ni min t'a la u b'o u bɔ ɲɔgɔn na ni ala sɔnn'a ma maa si kana perese maa si kana girin-girin maa si kana i ta i dusu fɛ maa si kana kuma fɔ kuma min bɛ yen n'o bɛ na ni gɛlɛya wɛrɛ ye tuguni an k'a lajɛ nin ko in bɛ se ka ɲɛ cogo min kibaruya minnu fana bɛ yen ni mɔgɔ dɔw bɛ k'o di an ye nin gurupu ye yan fɛ an ye marafatigiw ye yan fɛ nin yɔrɔ in falen don u la an k'o fana dabila faamaw bɛ baara la o aw sigilen don yɔrɔ min na aw ɲɛna ko aratisayi sigi ka kɛ aratisayi bɛ ka kɛ o baara bɛ sen na donc ni aw yɛrɛ tilara tuguni ka messagew ci ɲɔgɔn ma nin bɛ yan an ye nin ye lɔgɔtigi dɔ ko ta besekɛla dɔ ko ta jitalaw ko ta masɔnw ko ta mais n'aw y'o bɛɛ kɛ ka ban aw yɛrɛ ma gɛlɛya yɛrɛ wuli aw yɛrɛ ka sigiyɔrɔ la wa donc a y'a to ɲɛmaaw ka baara kɛ siganama mana ye gendarme b'aw ka yɔrɔ la polisi b'aw ka yɔrɔ la fɛn minnu b'aw ka yɔrɔ la n'o ye finitigilakaw ye a y'a lakodɔn numéro bɛ ka di diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ don o don na aw ye maaw ye a k'a fɔ u ɲɛna nka k'a kɛ gurupuba ninnu kan fɛnbaw kan aw yɛrɛ bɛ ka tila tuguni k'o t'o ci aw yɛrɛ ka dugukɔnɔmɔgɔ ma a y'aw kɔlɔsi dɛ u b'aw kɛrɛfɛ yen a bɛ taa mais e yɛrɛ tɛ ka terroriste ka baara kɛ wa donc an k'o lajɛ parce que bi ko in ma nɔgɔn quoi jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ ko min na nin ye nin de la a bɛ fɔ ko fɛn o fɛn bɛ kɛ kana fɔ ne sen t'a la n'i bɛ sigi kɔnɔna na parce que n'a ma se ma e t'a dɔn donc yan'a ka si ma i bɛ fɛɛrɛ min tigɛ dɔw filɛ nin ye u bɔra ala ko tiɲɛ u ma foyi kɛ mais seulement u kɛcogo ni mɔgɔ ninnu kɛcogo ye kelen u minɛna sisan faamaw de b'u ka baara kɛ n'u ye min a bila yɔrɔ min na u b'a bila yen bi bamakɔ kɔnɔna na nin kuma ninnu de bɛ yen fala ye i taara yɔrɔ la u bagara an ka mɔgɔ ma bon u bagara an ka mɔgɔ ma c'est vrai an k'a kɛ u bagara an ka mɔgɔ ma mais mun fɔra aw ye a daminɛ a ye ko to sɔrɔdasiw bolo u k'u ka baara kɛ n'a ye mɔgɔ ye a y'a f'u ye u bɛ taa nɔfɛ n'aw yɛrɛ dalen la k'a fɔ ko terroriste yɛrɛ don a y'a fɔ finitigiw ye u bɛ taa nɔfɛ a kana kiiri tigɛ aw yɛrɛ ye aw kana aw ka vocaliw dilan ka tulu ci aw ka dugu mɔgɔw ma aw ka sigida mɔgɔw ma aw ka kin mɔgɔw ma aw ka yɔrɔ mɔgɔw ma k'u ja wuli tuguni maaw ka laɲini ye min ye aw ka o sabati u ye k'a to aw sigiyɔrɔw la n yɛrɛ ye dɔ ye ko o ye finitigi ye o finitigi yɛrɛ bɛ kalenni de la ko ye fala ye k'ale yɛrɛ ɲɛ de y'u ye yɔrɔ dɔ la e ye finitigi ye e y'u ye e kan ka baara min kɛ e t'o dɔn wa e yɛrɛ ye finitigi ye ka ban e y'u ye ɲɛmɔgɔw bɛ la est ce que a sera e ka fɛn bila bɔlɔlɔ kan min bɛ mɔgɔw tɔ jatigɛ e yɛrɛ kan k'a dɔn k'a fɔ ne min ye finitigi ye ne ye nin ye nin yɔrɔ in ma nin yɔrɔ in na n bɛ taa ɲɛfɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye n'i y'a jɛ f'u ye olu de b'a dɔn sa baara min ni baara min kan ka k'a zone na k'a lajɛ a bɛ se ka kɛ cogo min na mɔgɔw bɛ se ka lafiya cogo min na n'o tɛ an filɛ ko min kɔnɔ nin a ma nɔgɔn dɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ a ma nɔgɔn parce que maa si tɛ fɛ i ka maa ka minɛ o maa si tɛ fɛ i ka maa ka minɛ mais ni an yɛrɛ ko a ka ɲɛ minnu b'a ɲɛnabɔ an b'a turu bolo olu de k'a baara kɛ dɛ donc nin ye fɛnw ye an bɛ mun fɔ mɔgɔw ye u ka ko olu taabolo n'u nabolo olu faamuya fala n y'a f'i ɲɛna n ko mɔbili minnu fɛnɛ n k'olu bɛ ka wuli cogo min garabaliw kɔni olu ko ntɛnɛn tɛ maa sɔrɔ garabali la dɛ aw ko ten dɛ ntɛnɛn ayi o tɛ maa sɔrɔ garabaliw la o hukumu kelen kɔnɔna na Kayi polisiso ko yaasa polisiw minnu bɛ Kayi u ka se k'u ka baara kɛ ka ɲɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sentinelle la a ɲininen nɔfɛ k'u ka gilet pare-balles don casque girimaw k'o don u kunkolo la téléphone cili ani écouteur donni k'o interdira u ma pewu maa o maa bɛ yen n'e bɛ taa yɔrɔ la ka taa
comme ça minnu bɛ sigi bangida ninnu na gardi minnu bɛ sigi i ka marafa minɛ cogo ɲuman o ɲininen don Kayi polisiw fɛ wa ko min ye gardi kɛyɔrɔ ye a kana taa kɛ te min gɛrɛn ye falaye polisi ɲɛmaaw ko k'u b'a ɲini u ka polisiw fɛ minnu bɛ taa baara ninnu na u k'u hakili t'u yɛrɛ la ko kana t'u sɔrɔ ko min bɛ balo la n'a bɛ kɛ kojugu ye pɔsiw fana u ka polisiso pɔsiw kɔnɔna na maa hakɛ min kan ka baara kɛ ni marafa ye u y'o fana dantigɛ komisariya yɛrɛ kɔnɔna na komisariya yɛrɛ kɔnɔna na munumunu kan ka kɛ cogo min finitigi kunda u y'o fana dantigɛ wa jɛte kɛ n'a ye tuguni fana e ye polisi ye e ka ye babini ni dilekibani ni pipaw la o ti bɛn tuguni n'i bɛna kɔni n'i ye polisi ye i b'i ka polisi fini dafalen don i bɛ n'i ka baarakɛyɔrɔ la k'a ɲininen don sa chef de peloton fɛ chef de poste fɛ minnu chargelen don maaw ka lakana na Kayi n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na k'u ka nin bato ko wa ko jɛ tɛna kɛ ne yafa tɛna na kɛ maa si ma ni maa min ma nin bato Cheikh Jabate Cheikh S Jabate ka bɔ Kayi polisiso la commissaire ale nin bataki kɛ a b'a fɔ Jabate a yɛrɛ ka wuli k'i jɔ dɛ décision tali man gɛlɛn dɛ a lawaleyali ani a bɛ ka kɛ wa fala ne bolo nin dama ka bɛɛ ye han kuma tɛ téléphone bɛ ka baara cɛ sɔgɔma tile fɛ su fɛ wula fɛ n'i ye anw ka finitigiw ye yɔrɔ o yɔrɔ oui non vraiment non le fou ka ni jara yɛrɛ de ni kante ninnu bon c'est vrai n'i b'i ka so i ka fɛnw bila la i k'u lajɛ n'i bɛ baarakɛyɔrɔ la i ka baara kɛ falaye walahi fɛn min ka di ni fɛn bɛɛ ye i k'i yɛrɛ tanga fɔlɔ i bɛ ko o ko la i yɛrɛ tanga fɔlɔ i yɛrɛ tanga fɔlɔ nafa ye min ye i ye dutigi ye i ye du dɔ de jigi ye i ye kabila dɔ jigi ye i ye mɔgɔ dɔ ɲɛjɔyɔrɔ ye i miiri o la ko ɲɛmɔgɔya min ni baara min kalifalen la n'i bɛ ka taa kɛ jɛ i ka téléphone kan o heure 4 kɔnɔ k'i ka baara kɛ yanni i ka taa so n'i taara so i ka téléphone b'i ɲɛ ye i ka ciw b'i ɲɛ ye n'a fɔra ka ban k'i bɛ poste la a fɔ somɔgɔw bɛ ni heure ka taa ni heure la ni ci fɛn fɛn bɛ yen ne bɛ poste la mais i bɛ taa ne sigilen sɔrɔ an bɛ ka bala min yɛrɛ ka jugu mɔgɔ k'a kɛ to i bɛ taa sɔrɔ bankiw dalala la sisan u bɛ gariw de ci k'u ka taa sanusi san ka na e kan ka mɔgɔw la ka na e cira k'e ka taa sanusi a bɛ taa ka marifa ta k'o sɛmɛ kogo la a bɛ taa aw m'o ye walima i bɛ taa sɔrɔ pɔsiw la u kɛlen don ka susɛtiw bɔ k'u sigi k'u sen fila da k'u jan marifa bɛ fɔ yan fɛ olu yɛrɛ bɛ fɔ yan fɛ yɔrɔ ni kɔni bɛɛ la i kan k'i hakili to i yɛrɛ la dɛ e yɛrɛ fɔlɔ i miiri yɛrɛ fɔlɔ samara min bɛ d'e ma a kɛkun ye de e ka teliya ni ko kɛra ni tɔw ye nka ni e y'o bɔ ka babini don k'i sigi i bɛ belɔti jouer la e dun bɛ ko min kɔnɔna na bi a bɛ se ka bala ka cun kuma bɛɛ i hakili to i yɛrɛ la tɔnɔ fɔlɔ i yɛrɛ ta ye donc an b'o fɔ an balimaw ye finitigiw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u k'u hakili to u yɛrɛ la fɛn o fɛn bɛ yen a si waati tɛ tɛmɛ n'i b'a fɛ k'i ɲɛnajɛ o waati tɛ tɛmɛ n'i b'a fɛ k'i da ka sunɔgɔ o waati tɛ tɛmɛ n'i b'a fɛ ka maintien kɛ o fana y'o waati de ye fala e m'a ye waati dɔ la lasigidenso dɔw tun b'an fɛ yan ko k'u jɛra mɔgɔ dɔw ka garde quoi k'olu tɛ olu t'olu mɔgɔ olu t'o kɔrɔ fɛ tuguni parce que a sɔrɔla mun na ne bɛ poste la sa ne bɛ wele ka na de o fala ye na an ka baro kɛ donc an yɛrɛ tɛ poste yɛrɛ t'an ka o t'an ka jate la tuguni an ka baro de b'an ka jate la donc ninnu ye fɛnw ye Kayi polisiw an b'u fo u ye nin fɛɛrɛ mun tigɛ nin ye o ɲɛna ka kɛ ni halisa waleya in ye fala ye dɔw sigilen don k'an ka mɔgɔ hakɛ f'u ye mɔgɔ min fatura o k'u sigi anw tɛ dɛ olu de don an tɛ da fɔli ma u ye o an bɛ gendarme kayi ne ta k'a sigi u kunna ye aw bɛ ɲagari bɔ ni fɛn mun na nin ye tan ko kunnafoni di aw ti yan yɛrɛ hali n'aw bɛ yan aw tɛ kunnafoni ɲuman yɛrɛ di yan kan kuma t'aw ti yan o ka tɛmɛ ka bɔ yen fɛn fɛn b'a lɛrɛkutigɛ la u k'a fɔ faransi ɲɛna k'a ka avion min binna Mali kɔnɔ a k'a bilan fɔ kɛ Air Algérie min binna
Bamako kɔnɔ yan i bɛ ka tile la ni Blaise y'i pan ka t'i cun ye n'a kɛra Moti yan fanfɛla la jɛnjɛrɛ ninnu nana Faransi sɔrɔdasi minnu tun b'a kɔnɔ u k'ulu hakɛ fɔ an ɲɛna kɛ mɔgɔ joli sar'o la u k'o fɔ kɛ o ma kɛ yan u k'o fɔ k'o hakɛ fɔ an ɲɛna an k'o mɛn attentat minnu bɛ k'u fɛ yen u k'u bilanw di kɛ an de b'an ta di an t'a di bi an t'a di sini min ka gɛlɛ fala Ala ye maa minnu ka kalifa minɛ o la u somɔgɔw bɔra a kalama a ɲɛfɔr'u ɲɛna janaja kɛra dugawudon kɛra kuranɛkalanw kɛra an se ye fɛn fɛn ye jamana bɛ k'a bɛɛ kɛ a tɔ o bɛ anw maliyɛn damaw ni ɲɔgɔn cɛ yan a ye terroriste ka bilan di yan depuis Ala k'aw da ni attaque kɛra a ye terroriste ka bilan di n'i ye terroriste yɛrɛ bɔlen ka kuma nin ko in na tile fila in na i b'a dɔn mun don parce que u kun sigilen don ni min ye o de kɛra o de y'u sɔrɔ u kun hakili tɛ min na o de y'u sɔrɔ ko dugudenw ja bɛ se ka jɔ nin kɔnɔna na ka bɔ ka olu minɛ k'u di faamaw ma dugudenw ja bɛ se ka jɔ u ma siran nin waleya in kɛlen sisan aw bɛna ko an k'an ka kibaruya di aw ma an tɛ da kibaruya ma o an b'aw kɛ aw ka nkalon sinsin aw bolo de fala ye fɛn dɔ fana bɛ yen an k'o fana fɔ maaw k'o faamu c'est-à-dire kɔkan kibaruya dila ninnu an ka mɔgɔ dɔw fana bɛ seri ka u ɲɛsin u ma han u bolo n'olu ye min fɔ o ye kuranɛkolo de ye hali u nkalontigɛlama dɔw fana sɔnnen don o de ye an b'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ fɛn fɛn tɛ nafa ɲɛ a si kana to yan tuguni parce que an bɛ yɛrɛ ɲini min na a n'o ti bɛn Mali bɛ ka taga sira min fɛ ka na i sigi ka don an ka jamanadenw n'u hakili cɛ k'a tiɲɛ a ti bɛn filanan ye mun ye fala ye tile fila in na n tulo bɛ mɔgɔ caman mankan na ko an ka service de renseignement k'u ma baara kɛ k'an ka service de renseignement k'o ka absence yera nin ko in na ko nin bɛɛ bɛ se ka kɛ cogo di ko kuma k'an ka renseignement mɔgɔw tun bɛ mini fala ye yanni bi ka se kunun de tɛmɛna dɛ service de renseignement ye fɛn joli bali jamana in kɔnɔ yan mɔgɔw b'olu da dɔn fɔlɔ service de renseignement ye kibaruya joli di service de renseignement ye ko joli kɛ Tenza waati ninnu ni kiralu minɛli la ni bɛɛru hali Bamako nin ko in na service de renseignement ye baara k'a la est ce que k'a fɔ ko lakana kuda ye o bɛ yen n'o tun don min kɛra Américains fɛ yen mun kɛra diɲɛ fan tɔw la est ce que a tun bɛ kɛ fala diɲɛ duguba dɔ tɔgɔ fɔ ne na ko attentat ma deli ka kɛ yɔrɔ min mais olu ka renseignement est ce que u bɛ comparer anw ta la yɛrɛ an kana essayer k'an bɛ maaw ka ɲumanw tiɲɛ u bolo renseignement bɛ baara min na bi ni kɔrɔlen kun don a kun tɛ bɛn mais bi an ka service de renseignement sen dalen don dingɛba de da la wa a bɛ ka baara kɛ fɛn caman de bɛ bali mɔgɔw tɛ bɔ minnu kalama ni Segu bolu tun b'a fɔ ko dɔ taara marifa ci a la jɔn tun bɛ bɔ a kalama mais n ko service de renseignement ye baara kɛ o la fɛn caman bɛ kɛ jamana in kɔnɔ yan hali an bɛ tilen ka min fɔ ko mɔgɔw tɛ ɲɔgɔn ta otage la Bamakɔ yan jɔn de bɛ ko a ko fu sira a ko la sisan aw yɛrɛ ka vidéoman dɔw ma t'u yɛrɛ ta otage la wagati dɔ la ka bezi kɛ n'a yan ka mɔgɔw bila k'u ta otage la pour que ka se ka wari sɔrɔ o ma kɛ yan jɔn de bɛ k'olu bali bi n ko service de renseignement b'o baara de la cɛ an ka ɲɔgɔn minɛ koyi bɛɛ lajɛlen bɛ k'i se de kɛ jamana in kɔnɔ yan mais min bɛ yen f'an k'a dɔn k'a fɔ an bɛ fɛn min kɛlɛ la nin ye ni bolo ma di ɲɔgɔn ma ni mɔgɔ ma ɲɔgɔn faamu n'an ma bɔ ɲɔgɔn jala n b'o de fɔ n ko balawu waati tɛ ɲɔgɔn jalaki waati ye sinon est ce que tile fila in yɛrɛ la est ce que politique mɔgɔw yɛrɛ u yɛrɛ b'a dɔn ni est ce que kɔrɔ don mɔgɔ dɔw bɛ ka ko dɔw kɛ bi hali WhatsApp groupe ka bi fala ye dɔw bɛ baara dɔw la bi u b'a dɔn min don janfan caman bɛ komi SF tɛ kuma o de don SF tɛ kuma o i delila ka mɛn ko nin SF ka communiqué yan est ce que i delila k'o ye o tɛ yen o mais minnu bɛ kojugu la jamana kɔnɔ a y'u ɲininka bani a ko bɛ cogo di u b'a ɲɛfɔ aw ɲɛna o donc fɛn minnu bɛ sen na an k'an ka mɔgɔw dɛmɛ bi an bɛ ka min kɛ an ka dɔ fara a kan an k'an cɛsiri an k'an jija an ka ɲɔgɔn minɛ an ka bɔ kɛrɛfɛ kuma na an ka k'an faso fɛ fala n'a y'i ja don o don i sigi k'a simi neni Sogɛli Buruja kana mɔgɔ si to yen mais Mali to yen Mali to yen an ka ɲɛmɔgɔ minnu filɛ nin ye an kunna bi nin ye u bɛ ka sira min ta n'a man ɲi maliyɛnw caman bɛ yan
mun ye hakilimaw ye maliyɛnw caman bi yan minnu bɛ kɔ kan mun bɛ ko kalama mun b'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ senna bi min yɛrɛ bɛ digi ne na i bɛ jamana wɛrɛ mɔgɔw de ka anw ka mɔgɔw ɲɛmɔgɔw tanu mais anw yɛrɛ ka jamanadenw ko ko ayi k'u tɛ fɛ k'u y'u ɲɛna cɛ nin ka gɛlɛn dɛ bɛɛ k'e fa ka ɲi e kɛlen e b'a ka du kɔnɔ e ko ko ayi fara gɛlɛn dɛ an ka sabali ala ye an garisigɛ don an yɛrɛ fana ye dugawu kɛ dɛ an kana ɲinɛ o kɔ dɛ don o don an b'a fɔ ala ka mɔgɔ d'an ma min bɛ degun dɔ bɔ an kunna ala ye mɔgɔ ci dɛ diinɛtigiw lajɛ bi wajulikɛlaw lamɛn bi kitabutigiw lamɛn bi Ablaye Koyitaw Mayiw ka taa se a tɔ bɛɛ lajɛlen ma u bɛ ka mun fɔ k'an k'an jija an ka ninnu minɛ Falaye n'i donna politiki la ninnu tɛ ko diya i ye dɛ Falaye n'e tun bɛ wari sɔrɔ fu yuruku ni daga sunɔgɔ la k'a kɛ marasi ye i ni ninnu tɛ bɛn dɛ n'aw ka sokɔnɔna tun ka di fɔlɔ a b'aw diya kosɛbɛ faso nafolo la ninnu tɛ se ka ko diya i ye dɛ u donna maa caman ni ko caman cɛ han nka ala k'a sara u ye parce que mɔgɔ wɛrɛ ɲɛ bɛ kɔɲɔmuso la min t'a cɛ ye bi ta an bɛ nin kɛ anw tɛ ka fɛn ɲini maa fɛ koyi anw ko de faso kanu an ka k'an taabolo ye maaninfin i tɛgɛ foyi ye i yɛrɛ kɔ u bɛ baara min na n'a ma ɲi maliyɛnw ɲɛ b'a la n'a ka ɲi maliyɛnw ɲɛ b'a la nka anw kɔni ko nin waati in na an ka nin minɛ an ka taa hali bi politiki mɔgɔ dɔ ye papiye dɔ ci ma a ko k'an bɛ nin bɛɛ la k'u filɛ nin k'a fɔ ko gouverneur ye mɔgɔw wele ko ka taga élection préparer la n ko mon frère e de t'a kalama sinon san kalo 3 laban révision électorale de liste bɛ kɛ parti politique ka baara de y'o ye o ye laada de an ka jamana kɔnɔ communiqué de kɛra ko parti politique k'u ka mɔgɔw bila ka na révision de liste électorale la san kalo 3 laban in ye o de Falaye fo ka taa se décembre kalo tile 31 ma ale bolo nin bɛ ka kɛ an bɛ ka mais jamana baara tɛ yan ni min waati sera o bɛ kɛ a bɛ sariya de kɔnɔ sariya de ko ten o donc an ka kow faamuya ɲɔgɔn bolo an kana fɛn bɛɛ lajɛlen tiɲɛ Asimi ninnu nana kuma jumɛn ko mɔgɔ bɛ jamana ko bɛ ta ka da olu ko olu nɔ ye u bɛ k'u ta kɛ o bi a dan dɔrɔn vérificateur tɛ su dugu jɛli kɔnɔ mɔgɔ ka kurutu la tuguni est ce que o bɛ yen tuguni ministre joli bɛ yen Asimi tile la k'u minɛna k'u kiiri u minɛna k'u ka jamana ka wari sara o ma kɛ yan fanga tɔ la an y'o ye yan an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ne m'a fɔ a bɛɛ ka ɲi dɛ n m'o fɔ maa si ye m'a fɔ ko bɛɛ lafiyalen ne yɛrɛ ka dugulamaw tɛ ka da degun b'u kan su ani tile bɛ n wele mais min bɛ sen na an k'an jija bani Falaye n'i binna n'i y'i sigi k'i binkun ɲɛɲini i tɛ bɔ dingɛ kɔnɔ i bɛ wuli k'i jɔ de wa an bɛ k'an sɛmɛ minnu na an sɛmɛnen kana t'olu fana na dɛ n'u y'an bolo minɛ k'an bɔ dingɛ kɔnɔ an ka wuli k'an jɔ an kolo la an ka dɔ k'an yɛrɛ ye n bɛ tile ŋo de fɔ kabayana yan jamana in tɛ kɛ jugu sago ye dɛ n'a bɛ maa ɲɛna ko a bɛ kɛ cogo min a tɛ kɛ ten ni ala n'a kɛra sɔnna a ma an b'a fɔ ala ɲin'a ma maa u bɛ dugu in kɔnɔ yan Falaye jamana in na olu ma tigɛ u ma kuranɛ bila dɛ u ma ala tɔgɔ bila dɛ maa bɛɛ ye laada kow la Falaye u ma tanaw tiɲɛ hali bi dɛ u b'u sɔn jamana in ye dɛ bɛɛ lajɛlen seko ni damayira la bɛɛ bɛ k'i ta kɛ an fana k'an ta nin kɛ o ye kuma in de ye sɔɔni sisan an bɛ Koyita Sinbo ale la don maaw ka se ka faamuyali kɛ sini o ye an ka yɛrɛja ye n'o ye yɛrɛma hɔrɔnya ye Keba Koyita wele dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ
o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔ ni mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta an bɛ an filɛbaaw ani an lamɛnbaaw fo ko kura an y'a fɔ an ko bi an bɛna maa bisimila n'o ye Bayini Koyita ye Bayini ni tile e nana bɔ an ye tilegan in na an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn tarata tɛmɛnen an y'a ye k'a fɔ bingali 2 nana kɛ an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ fɔlɔ o kɛra gendarmerie ka kalanso min filɛ nin ye yan Falajɛ Tour d'Afrique kɛrɛfɛ an ka pankurutigi kɛnɛ fana se taara kɛ o ma nin waleya minnu kɛlen filɛ nin ye an b'a dɔn k'a fɔ aw ni maa caman fana bɛ ɲɔgɔn ye dugu kɔnɔ o ye tiɲɛ dugukɔnɔmɔgɔw fana bɛ se aw fana ma ye o ye tiɲɛ a ko bɛ cogo di a tɛ baasi ya vraiment i y'a fɔ cogo min ma ko kɛra o kɛcogo la an y'a mɛn u taara bi an ka gendarmerie kan an yɛrɛ bolila an taara kɛnɛ kan ye aéroport la an bolila an taara ye fana nka faamaw ko an ka to kɔfɛla fɛ ko an kana dɔrɔgu u la kojugu kosɛbɛ u bɛ ɲɛɲinini na a ma diya an ye bi a ma diya an ye sini a ma bɛn an ma bi a ma bɛn an ma sini nka wele k'a kɔni bɛ nin fɛ ka se Mali population bɛɛ de mɔ nin ko in na sisan maliyɛn bɛɛ de k'i yɛrɛ kɛ sɔrɔdasi ye sisan bɛɛ k'i yɛrɛ bila lakana hukumu kɔnɔ parce que n'an bɔra k'an bɛ sɔrɔdasiw fɛ an ko an b'an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ni kɛlɛ nana se fo sokɔnɔna na tan nɔ ni tasuma mɛnɛna ji sanfɛ o bɛ faga ni hakili de ye sisan ka kuma ni dugudenw ye ka kuma ni cɛw ni musow ni population ye an k'a ɲini an ka ɲɔgɔn bolo minɛ sisan ka kɔfɛ kumaw ni kɛrɛfɛ kumaw dabila ayiwa Bayini an b'a dɔn k'a fɔ ko in kɛlen ni sisan cɛ fɛn damadɔw bɛ yen olu yɛrɛ ti bɛn sariya la an y'a ye k'a fɔ an ka jamanadenw dusukasi don o de y'a t'u bilala la mɔgɔw jenina mɔgɔ caman minɛna e yɛrɛ bolo bi est-ce que an b'an ka segin kɔfɛ ka ɲɔgɔn minɛ ka kala bi na an kan ka sigi kɔfɛ teliyara yɛrɛ de fana hali an man ka sumaya kɔfɛ sabu ka da ka nin ko in bɛ yɔrɔ min na sisan n'an ma sigi kɔfɛ maliyɛnw sago ye min a tɛna na k'o ye n'o ma k'o ye dɔrɔn Mali malo la président dɔrɔn tɛ Asimu tɛ colonel ninnu tɛ bilen Mali yɛrɛ bɛɛ de bɛna malo nin ko in kɔnɔ donc an tɛ ala delilaw la an bɛ fɛ bɛɛ ka sigi kɔfɛ sitana min bɛ adamadenw dusukun na u k'o bila fitinɛ min b'u kɔnɔ u k'olu bila an k'a ɲini an ka ɲɔgɔn faamuya hali bi voilà ayiwa bɛɛ lajɛlen b'a dɔn fana k'a fɔ nin waati in na min ye jamana ye a ka degun ninnu n'olu bɛ na an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ kuma la laɲini an ka se ka fɔngɔ ɲɔgɔn kɔ min ye an ka siyaw ye k'olu kunkari ɲɔgɔn na yalama basigi ni lafiya min bɛ ka ɲini bi ni an sera k'an bolo di ɲɔgɔn ma o tɛna se ka o bali wa yaasa an kana fili ka bin ɲɔgɔn kan wa ne yɛrɛ ka kuma fanba yɛrɛ b'o yɔrɔ de nɔfɛ sisan maliyɛnw k'a faamuya ka bɔ ka kuma somaw ni donsow ni jinɛtigiw ni karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la bi ka kuma siya bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la bi an ka siyako bila ka bɔ nin ko in kɔnɔna na nin tɛ siyako kɛlɛ bilen adamaden n'i t'i jugu dɔn i bɛ fili mais n'i ye jugu dɔn ka ban i b'a dɔn siyako tɛ na n'o tɛ nin ko in na siya bɛɛ bɛ nin ko in kɔnɔna na sisan filaw b'a la u kana baga filaw dɔrɔn ma siya yɛrɛ bɛɛ de dɔ bɛ nin ko in kɔnɔna na ka kuma ni mɔgɔw ye u k'a faamuya siyako tɛ diinɛko tɛ taasirako tɛ sitanɛ dɔrɔn de don ani tubabuw ka janfa dilanlen don ka ɲɛsin an ma dɔrɔn an k'a ɲini an ka ɲɔgɔn faamuya an ka bɛn an ka diinɛko ni siyako in bɔ a la
an kana ngalon da ɲɔgɔn na sigida fana na fana kungo kɔnɔ dɔw tiɲɛna bi dugu dɔw cira bi ko sababu kɛ ngalon tigɛ ka da ɲɔgɔn na dɔw kɛlɛ bɛ dɔn dɔ cɛ o bɛna fɔ ko mɔgɔ jugu dɔ bɛ nin yɔrɔ in na ka ngalon da ɲɔgɔn na ka an yɛrɛ dama bila ɲɔgɔn na n b'a fɛ bɛɛ k'i sen bɔ o yɔrɔ in na ngalon k'a dabila mɛ an ka fara sɔrɔsiw kan ka jamana in lakana n'i ye fɛn min ye n'a man ɲi k'a fɔ n'i ye fɛn min ye n'i siga dɔ ye k'a fɔ mɛ an kana ngalon da ɲɔgɔn na an kana siya ko bila ni ɲɔgɔn cɛ fana o t'a la. ayiwa an b'a dɔn k'a fɔ aw ka baara ninnu kɔnɔna na mɔgɔw bɛ se aw ma k'o kɛra cogo cogo i bɛ taa sɔrɔ kɔni fɔnkɔɲɔgɔnkɔ misɛnnin ninnu tɛ ban a la bi e yɛrɛ bolo jamanaden kelen kelen bɛ se ka mun kɛ ani don nataw la aw bɛna wulikajɔ jumɛnw kɛ aw ka tɔnw tɔgɔ la. bɔn wulikajɔ min bɛ ne yɛrɛ bolo sisan laɲini min bɛ ne fɛ ne b'a fɛ faamaw k'a ɲini burukinabew ye sira dɔ ta an k'o sira fana ta ka jeunesse ta quartier kɔnɔ lakana na ni wari dɔ sera jeunesse k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka sigi dugu dondaw ni bɔdaw la ka kɔlɔsiliw kɛ dugu mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dɔn nin min kɛlen ne tan dɔn hali bi lakana kɛcogoya de b'a kɛ n'o tɛ nin man ka kɛ o dugu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn ni dunan nalen don i ka du kɔnɔ kɔni ka na tiɲɛni k'e ka du kɔnɔ k'e ka sokɔnɔmɔgɔw tɛ n'e ka sokɔnɔmɔgɔw t'o jaba la o tɛ se ka kɛ o hali so bɛ sonyɛni minnu kɛ o a bɛ fɛn yɔrɔ dɔn ka na a bɛna sɔrɔ a tɛmɛna yɛrɛ minɛ n'a ma tɛmɛ dukɔnɔmaa sababu fɛ ka se yen nɔ ye a tɛ se ka fɛn yɔrɔ dɔn ka nɔ k'a ta cogo dɔw la o voilà. ayiwa halisa min ye o kelen don parce que a ko kɛlen ni sisan cɛ gouvernement fana ye laɲiniw ni fɛnw caman sigi sen kan bi ko Bamakɔ kɔnɔna na ni ye mobili minnu bɛ jɔ goudron kɛrɛdafɛlaw la olu ka wuli ka bɔ yen garabali 7 Bamakɔ kɔnɔna na ko olu fana bɛna wuli o baaraw daminɛna ka ban mobiliw yɛrɛ ta daminɛna bi e yɛrɛ ka hakilila ye mun ye o ko fila la. o bɛɛ ye lakana sira dɔ ye nka hali n'u y'o bɛɛ kɛ ka tila u k'a ɲini dugudenw ka gɛrɛ ɲɔgɔn na u k'a ɲini quartier de jeunesse ka bɛn u k'a ɲini dugudenw ka bɛn ni dugudenw bɛnna n'olu ye siraw bila cogo o cogo la o ni dugudenw ma bɛn fo mɔgɔw sokɔnɔnaw bɛ yen de koyi siraba in dɔrɔn tɛ se k'a dilan u k'a ɲini u ka jeunesse former ka fara u bolo da la jeunesse yɛrɛ bɛɛ ka bɔ cɛw ni musow an bɛɛ ka bɔ an k'an bolo ɲɔgɔn ma an ka jamana lakana de minɛ surasi kota nin ye n ka kuma fɔli hali bi ni nin ko in tiɲɛna bi a fɔ ko Asimu ka sɔrɔ Asimu tɛ dɛ tɔgɔ min bɛ Mali la bi Asimu tɔgɔ don mɛ Mali bɛɛ de tɔgɔ bɛ ka tanu bi n'a tiɲɛna bi a bɛ tiɲɛ ma an maliden bɛɛ de fana ye président ninnu dɔrɔn a bɛ tiɲɛ Mali bɛɛ ye ala k'an kisi o ma. awa i bɛ ka min fɔ sa o lawaleyali bɛ tɛmɛ sira jumɛn fɛ est ce que dugutigiw kan ka wele kintigiw kan ka wele denmisɛnnin minnu bɛ carré kɔnɔ la olu kan ka wele ka se ka sigi ka kuma cogo ou bien mɔgɔ jumɛn de kan ka na n'o ŋaniya ye yaasa ka se ka o baara in kɛ. o ɲininkali diyara n ye kojugu o baara in kan ka kɛ cogo min na a bɛ daminɛ faamaw la autorité la fɔlɔ n'olu ye yamaruya di taa bɛ kɛ papier bɛ labɛn ka taa mairie la ka taa commissariat min bɛ yen ka taa ye gendarmerie min bɛ yen ka taa ye dugutigi min bɛ yen ka taa ye olu ni maire ma fara ɲɔgɔn kan ka sigida ma kolokolow dugutigiw fara ɲɔgɔn kan jeunesse bɛ tɔmɔ dugu kɔnɔ ka baara kɛ bi bi n'anw yɛrɛ bɛ ka baara kɛ an ka quartier kɔnɔ ka sɔrɔ ni yɛrɛ ma se fɔlɔ yɛrɛ parce que anw ka quartier kɔnɔ yen nɔ ye pɔtalaw b'anw ka quartier kɔnɔ ye n'o ye Kekuta ye o n'a ka cɛdenw kabini nin ko in ma se ni ɲagami daminɛ dɔrɔn an ka carré dama dama kɔni bɛ yen ni heure dɔ sera an kɔni bɛ ka denmisɛnw bila ka kɔlɔsili kɛ yen nɔ fɔlɔ mɔgɔw dondaw ni mɔgɔw bɔtakow la anw y'o daminɛ Grand-Guibu quartier dɔw kɔnɔna na ka ban mais ni bɛɛ sera k'a faamuya ten quartier bɛɛ ka se k'a faamuya ten a bɛ nɔgɔya nka kɛrɛnkɛrɛnnenya kɔfɛ quartier ninnu olu taw de ka gɛlɛn dɔɔnin olu ka gɛlɛn. mais min yɛrɛ bɛ mɔgɔw jɔrɔ kosɛbɛ o ye k'a fɔ ninnu tɛ se ka wuli ka na nin kɛ Bamakɔ yan ni siyɔrɔ t'u bolo ni jatigila t'u la olu jatigilaw dɔɔnin n'o fɛn fana est ce que o fana tɛ fɛɛrɛ dɔ fana ye. o de tɛ ka fɔli yan n ko ni dunan nalen ka du kɔnɔ ka na tiɲɛni k'i ka du kɔnɔ diden dɔ sen b'o ko la o n'o tɛ o tɛ se ka kɛ o ni n'u nana sisan mɔgɔ min don a ka ca ni mɔgɔ 100 u ka fɔ ko la u bɛ dumuni kɛ o u bɛ ji min o u bɛ siyɔrɔ dɔ la o. olu bɛɛ bɛ se ka kɛ cogo jumɛn na ka sɔrɔ ni mɔgɔw t'o kalama o tɛ n ka kuma fɔli ye n'an kɛra kulu ye sisan ka dɔw bila yɔrɔ dɔw la tenni ko tɛ nafolo ko tɛ jamana ko de don ka b'a daminɛ an bɛ ka k'a kɛ de ye n'an yɛrɛ force de an ka faso kanu kama donc n'a sɔrɔ ne ka laɲini kɛlen o sisan k'o jeunesse bɛ yen nɔ ye k'o mɔgɔw talen ka bila quartier olu kɔnɔ nin kɛcogo min filɛ tan nɔ a tɛ se ka kɛ nin kɛcogo ta fiyewu
donc fo o baaraw ka daminɛ sake gouvernement ka yamaruya di mɔgɔ ka se k'u labɛn yaasa ni ye maa ɲɛyeleke i ka se k'a fɔ mais bi yamaruya min dira dugutigiw ma est ce que a tɛ se k'a to olu yɛrɛ dugutigiw komi a fɔra ko ɲɛmɔgɔya dir'u ma olu fana ka se k'u ka duguladenw fara ɲɔgɔn kan ka wuli ka jɔ kɛ yaasa nin baara ninnu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na kinw lakanali hukumu kɔnɔna na. bon dugutigiw bɛ se mais dugutigi ninnu caman ye cɛkɔrɔbaw de ye. o cɛ. n'i ko jamana ka baara hali an ka donso tɔn sisan an karamɔgɔw don o don an taara palais la ne taara kuma ka cɛkɔrɔbaw to yen an ye sira ɲini u bolo nin déplacement n'i ko dugutigiw k'a kɛ u tɛna se k'a ɲɛ n'i ko an ka wuli an ka taa nin yɔrɔ in na o don an bolila ka taa u nɔfɛ ka taa lakanani faraw kan n'i ko dugutigiw k'o kɛ dugutigiw tɛna se k'o kɛ koyi. mais n bɛ fɛ k'a fɔ komi hali n'o y'a sɔrɔ maakɔrɔw don u fana kankɔrɔsigiw b'u la o ayi Koyita n bɛ fɛ ka yɔrɔ min fɔ mɔgɔw k'a faamu ni dugutigi ko sisan bɔn a ye mɔgɔw wele ka na an ka kin kɔnɔ an ka nin kuma in kɛ an k'a da yira ɲɔgɔn na fɔlɔ komi bi se b'u ye yamaruya dɔ dir'u ma jamana fɛ a tɛ disi la a tɛ ne disi la n k'a bɛ dugutigi a b'olu disi la a b'olu disi la yɔrɔ olu kɔni kan ka se k'a fɔ bɔn a ye n ka kin mɔgɔw wele ka na an ka kuma nin ko in bɛ cogo min na an bɛ se ka fɛɛrɛ mun tigɛ k'a lajɛ kin ni kin baara bɛ se ka kɛ cogo min na an ka bɔ ɲɔgɔn kalama. dugutigiw jɔdaba bɛ yen parce que ne y'o fɔ n ko dugutigiw maires commissariats gendarmeries segafu bɛɛ ma u k'u bolo di ɲɔgɔn ma ni yamaruya bɔra olu bolo lakana bɛ sabati dugu kɔnɔna na sisan hali a tɛ gɛlɛya ni ala sɔnna a ma fana dɛ. ayiwa o kɔni laɲini b'anw fɛ. nka a tɛ taa aw yɛrɛ kɔ dɛ parce que fɔ aw fana sen ka don a ko la parce que aw fana kulu b'aw bolo fɛɛrɛw b'aw bolo baarakɛcogow b'aw bolo fana. o b'anw caman b'anw bolo yamaruya dilen t'anw ma o la o. yamaruya dilen tɛ dɛ. a se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka fɛn labɛn. bon an bɛ se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka fɛn labɛn n'i ko an ka jamaw fara ɲɔgɔn kan an bɛ se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka fɛn labɛn n'i ko an ka donsow labɔ ka dɔnnibaaw labɔ an bɛ se k'olu kɛ. mais n'an yɛrɛ yɔrɔ dɔ la sisan dɔrɔn o don an ko k'an bɛ taa tenitigiw k'a ma ko marifa t'anw bolo k'an ka mabɔw la k'an ka bɔ kɔfɛla fɛ o b'a yira k'a fɔ ko limite de b'anw ka baara la n'o tɛ ni gouvernement yɛrɛ se ka donsow ta ka fara u bolodala baara in na kosɛbɛ a bɛ lakana sabati kosɛbɛ dɛ Asimu parce que kungo kɔnɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen ni surasiw bɔra yen ka ban donsow de sigilen bɛ kungo kɔnɔ yen kungo kɔnɔ sira dɔw bɛ yen donsow de b'o dɔn hali dugu kɔnɔna na donsow bɛ dugu dɔn ka tɛmɛ surasi ninnu ka yɔrɔ dɔw la. tu bɛ nin yɔrɔ in na wo bɛ nin yɔrɔ in na ji bɛ nin yɔrɔ in na donsow de bɛ nin caman yɔrɔ dɔn kosɛbɛ ka fara anw fana ka laadakɔrɔ tigi ninnu fana kan mais anw ta ye an b'u dɛmɛ u ka baara la de mais f'u ka fɛɛrɛ kɛ k'anw fana ka doncogo sɔrɔ nin ko in kɔnɔna na a bɛ baara in nɔgɔya n'a danna olu ma ni tiɲɛni kɛra n'i y'olu wele n'olu nana n'olu taara sisan an dama de sigilen bɛ ɲɔgɔn kan yen tugun aya. ne bɛ k'a fɔ de kama n ko a ka kan au moins aw yɛrɛ ka ɲɔgɔn tulomagɛ ka se k'a fɔ ɲɔgɔn ɲɛna bɔn nin ko in bɛ sen na tiɲɛ don faama ma yamaruya d'a ma nka an ka tɔn kɔnɔna na an k'a lajɛ a fana k'aw hakili to aw bɛ sigida minnu na a ka se ka baara dɔ kɛ ani dugutigiw ani maires wala. kununko yɛrɛ anw y'o daminɛ Guana kununko ɲɛnajɛ dɔw tun b'an bolo Guana ye an ko ɲɛnajɛ in ko k'a ɲɔngiri n ko kasara yan dɔrɔn sisan o dimi banna dimi ma suma fɔlɔ ɲɛnajɛw ka ɲɔngiri kelen filanan fana wa an k'an gɛlɛya n'an ko an bɛ jamana in fɛ an kana nin ko in to surasiw ma dɛ an k'an bolo ɲɔgɔn ma ni lahala bɛ min ka yɔrɔ la nakɔtu kɔnɔna ninnu na foro kɔnɔna ninnu na ni mɔgɔ ma n'i ye lahala dɔ i ye kibaruya dɔ i ma min faamuya i ka weleli kɛ an bɛ jɛ ka sɛgɛrɛ ye fɔlɔ n'an y'a sɛgɛsɛ n'an ma ɲɛ jɔnjɔn sɔrɔ a la an bɛ maratigiw wele ko kalifa olu la. awɔ ne bolo bɛ se ka kɛ a ko kɛcogo dɔ ye. an y'o daminɛ nka an bɛ ka kɛ ka tɔ to parce que ni yamaruya faso dɔ ma d'i ma. o b'a laminɛ. n'i tora ka ko. parce que jamana ɲɛmɔgɔw fana fo n'olu ka kɛ kan kelen y'a ko la u k'a fɔ k'u jɛra n'a ye aw k'a kɛ an k'a lawaleya. voilà n'o yamaruya ma d'i ma i b'a kɛ ka dan hakɛ de la fɔlɔ n'i tɔ i dan tɛmɛ kojugu a bɛ taa kɛ ko wɛrɛ y'i bolo. ayiwa awɔ. i hakili tigɛlen don kɔni k'a fɔ ko degun min filɛ nin ye an bɛ bɔ a la kɔni. ne hakili tigɛlen k'a fɔ degun min bɛ an bɛ bɔ a la hali a tɛ gɛlɛya fana n'an ye ɲɔgɔn faamuya fana wala mais min fɔ kɔni gɛlɛya u kana kɛ siya ko de an dimi bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ sugudaw la an dimi bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ sigidaw la an kana nkalon tigɛ ka da ɲɔgɔn na tiɲɛni kɛ kungo kɔnɔ nkalon tigɛ de fana sen b'o la dɛ ani ka nafolo minɛ mɔgɔ dɔ bolo i se ka tiɲɛ f'a ɲɛna k'o mara i ka so kɔnɔ fana o ka dabila mais n'i ye mɔgɔ maa ye fana maa sugu fana n'i ka mɔgɔ tɛ lakana tigiw wele numéro di u tigiw wele i ka weleli kɛ ka kunnafoni di kanu wele ngalona nka kana taa bi mɔgɔ kan kana ngalona mɔgɔ fana na fana an ka ɲɔgɔn minɛ kɔnɔnjɛya la tiɲɛ kan a bɛ nɔgɔya nin ko in tɛ se ka mɛn sen an ka du kɔnɔ parce que ne yɛrɛ da b'an ka surasiw fana na mais u ka fara an kan u k'a ɲini an ka fara o kan quoi
u k'a ɲini donsow ka fara u kan u k'a ɲini jeunesse ka fara u kan so kɔnɔna na jeunesse bɛ se ka ko dilan ye koyi. o bɛ se ayiwa Bayini a ye dɔ kɛ kuma na waati ale sera an kɔni b'a fɔ sa ni ala y'an garisɛgɛ don waati wɛrɛ la ani wele ka na parce que an b'a dɔn k'a fɔ fɛn caman bɛ ka labɛn aw bolo o b'an bolo i tɛ fɛ k'i da don a la sa i y'a faamuya i y'a faamuya i tɛ fɛ k'a bɛɛ fɔ yan bi sa parce que ko donsobaw ka yamaruya di a ko dɔw ka se ka fɔ nka an b'a dɔn n'olu fana latigɛra an nana i sɔrɔ ni kuma kuncɛ kuma min b'i bolo kuma kuncɛ kuma min bɛ n bolo ka foli kɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen la k'a jira k'a fɔ bɛɛ la an ka da an ka faama ninnu na an k'an jigi da o kan an k'u dɛmɛ u ka baara la mais an kana an sigi tiɲɛni ka k'an sigilen ɲɛna fana a tɛmɛnen kɔ tuma k'an bɛ wuli k'an jɔ o kuma tɛmɛna dɛ bɛɛ ka wuli k'i jɔ faso in jɔliko la an ka sɔrɔdasi ninnu dɛmɛ de an yɛrɛ ka bɔ ka jɔ k'an b'u kɔ fo an bɛ sa u kɔ kɔni an kana to an jugu kɔnɔ don an yɛrɛ ka dimi don an na k'an yɛrɛ sigilen to k'an ma wuli k'an jɔ vraiment ka bɔ ka kuma bɛɛ lajɛlen fɛ cɛ fara muso kan diinɛ bɛɛ tɔgɔ la bɛɛ ka wuli k'i jɔ an k'an bolo ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn minɛ o de bɛ n bolo k'a fɔ Mali peuple bɛɛ ɲɛna. ayiwa an bɛ Bayini Koyita fo ne ye Simo ye a nana an ka kɛnɛ kan bi ka se ka na ni laseli ninnu kɛ ni weleweleda ninnu kɛ Falaye Keyita tun bɛ yan min ye Kɛbajɔ la ale tun bɛ yan n'Ala sɔnna a ma sini 22 septembre kabini nɛgɛ kanɲɛ 10 waati o tɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka se ka na kibaruyaw di ale kan Bayini aw bɛ ka 22 labɛn an ka 22 bɛ ka labɛn nka an ka 22 bɛ ka labɛn ni jugu ɲɛɲini de ye tiɲɛni min bɛ k'o ɲɛɲini an ka 22 bɛ labɛn yɛlɛmana ka ɲinan ta o ye yan ɲinan ta yɛlɛmana ka kɛ jugu ka ko ɲɛɲini ka dugu ɲɛɲini mɔgɔ jugu ninnu b'an senkɔrɔ k'o ɲɛɲini ɲinan 22 yɛlɛmana ka ko y'anw bolo anw donsow fɛ n'Ala sɔnna ma anw ta kɛra lakana sira ye sisan o ye diyagoya ye o y'aw ka baara kɔrɔ ye a tɔ ni an na tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ a tɔ la i da sɔgɔ Koyita a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna ma an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 n ko 98 17 36 45